Nega kanya wolonvla sanga tan ani wolonvla o sera renouveau kumaso kɔnɔ yan nɔ foli ni tanu ni o bɛ bila ka taa di anw lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni wagati kɔnɔna la an bɛ aw fo k'aw wale ɲuman dɔn k'a fɔ k'aw bisimila renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ kan. Ko kunnafoni tɛ dugu min na o ye dibimayɔrɔ ye kanubagaw aw ni layidu ta aw ye k'a fɔ an bɛna nin kɛnɛ sigi aw ye don o don tɛnɛ ka taa se fo juma ma ka se ka na aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban pewu aw ka tile journée kɔnɔna la o la k'aw bisimila nin ye kunnafoni dugujɛlen ye bi ye juma ye bi lahɔrɔmadon ye kanubagaw anw bɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ an faso ye ni o ye Mali ye ala ka na ni basigi ye Mali kɔnɔna la ala ka hɛrɛ kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ala ka se ka fɛɛrɛ ɲumanw di an ma min b'a to maliden kelen-kelenna bɛ don da kelen fɛ ka se ka bɔ da kelen fɛ ala ka kɛnɛya di banabagatɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma solika wuli kɛbagaw an mana sigi nin kɛnɛ kan don o don an bɛ fɔlɔ ka aw de fo sabula baara ɲɔgɔn tɛ aw minnu bɛ yen nɔ ni sanga kɔnɔna la ko aw sera aw ka cakɛyɔrɔ la ka ban ni aw bɛ ka an lajɛ an ka foli bɛ aw ye minnu bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an bɛ foli belebeleba di u bɛɛ lajɛlen ma lamɛnbaga jamakulu an ma ɲinɛ aw kɔ radio renouveau lamɛnbagaw aw ni ɲantuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye radio ɲɛlɛnni ka bɔ Segu an bɛ Segukaw ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwulini radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Fasokanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ Radio Nema FM ka bɔ Kasaro, Radio Tolérance ka bɔ Mopti, Radio Miracle FM ka bɔ Buguni, Radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu, Radio Altakadoum ka bɔ Sikasso, site internet Mali Bamada ka bɔ Faransi fo ka taa se maa minnu bɛ an suit bɔlɔlɔ sanfɛ an ka page Facebook kan Renouveau FM et Renouveau Télé page sanfɛ ka taa se Renouveau Matin page ma ko anw ka abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagatiw cogoya ye anw ka dibila baara kɛbagaw an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ u foli la sabula o fana bɛ soli ka wuli ka se ka labanw sigi sen kan min b'a to aw bɛ ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ k'aw to fo aw ka so kanubagaw ye anw donkan ye sɔgɔmada in na ko baroja ye baro ɲɔgɔntigiya ye ni barokɛ ɲɔgɔn ale kɛnɛ la sɔrɔ ka ban honorable i ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di baasi t'i la baasi foyi tɛ na mɛ ala danu ala ka juma tile hɛrɛ di an ma ko bɛ cogo di ɲaamilenw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ amina gɛlɛya bɛ minnu kan ala ka gɛlɛyaw ɲɛnabɔ ami maa minnu bɛ n'u ka wariko balani n'u ɲɛnabɔra n'u bɛ hamine la ala k'u ta ɲɛnabɔ ami minnu ta balani n'a ɲɛnabɔra n'u tɛ hamina a ka waati ni k'a balani fɔlɔ o kuma i bisimila n terikɛ ne bolo an bɛ dugawu don na dɛ mɛ n terikɛ nin yɔrɔ min ye bolo kɔfɛ fatiya ye o ma ɲi dɛ ni dugawu kɔni bɛ kɛ juguman tɛ fɔ i b'a bɛɛ a miina de la ayi dɛ dugawu dɔw bɛ yen nɔ olu ni sababa tɛ bɛn ko bɛ cogo di an bɛna kuma kibaruyaw kan bi hali n'i y'a sɔrɔ CEDEAO kɛlen don ka tasa da yira an ka jamana sɔrɔdasi ɲɛmaaw la ko mun sɔɔni an bɛna don kibaruyaw kɔnɔ ko k'an ye mun kɛ tuguni ka sigi ko danni kɔkɔri ka sigi transition na waati min fɔra kalata ka kɛ ko n'o ma kɛ ko u na ɲakili bere ta ka ɲɛsin surasiw yɛrɛ kelen-kelen bɛɛ ma kabi u ye ko dɔn min ma deli ka da u kan fɔlɔ CEDEAO ka kuma belebele dɔ ye nin ye nka sɔɔni an bɛna a tɔ ɲɛf'i ye o wagati y'a sɔrɔ maliden fankelen ko dɔ ka fara fanga furancɛ fanga kan ni min bɔra a ko la a kunnafoniya o bɛ na se kanubagaw ma sɔɔni dɔrɔn sɔgɔmada in na an bɛna kunnafoniya wɛrɛ minnu lase aw ma an bɛna kuma di jɛkulu dɔ ma a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko yɛrɛwolo debout sur le rempart o ye jɛkulu ye a bɛ wagati jan bɔ olu bɛ k'a laɲini Mali kɔnɔna la k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ Faransi finitigilakaw la ko olu ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'an ka se ka wele bila Rusi finitigilakaw ma o la ni wagati laban in kɔnɔna la kunnafoniya min bɔra ka bɛn k'a jira k'a fɔ ko Mali b'a fɛ ka bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛ nɔ bila kɛnyɛrɛye lakanajɛkulu dɔ ani olu ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ Rusikaw fɛ yen nɔ yalima ni jɛkulu hakilinata ye jumɛn ye o kan ka se ka to o babu kelen kɔnɔna la anw bɛna Maliki Konate bisimila Maliki Konate ale kɔni bɛ kunnafoni dilaw fɛ kunnafoni dila minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni fɛla foyi foyi tɛ ka fɔ fɛn bɛ tali kɛ kunnafoniya laban min bɔra ka bin an ka jamana kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bilali la Maliki Konate ale kɔni bɛna hakilinata di an ma o kan Sori Ibrahim Diallo ale bɛ siraba kanaw la ka ban sɔɔni tan ni ka segin kunnafoniyaw a bɛ na o di an ma ko mun kɛra Mali kɔnɔna la ni Alexis ma sɔn o ma o bɛ yira aw la sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna la
Hawa Danyogo ale sera kɛnɛya tigilamɔgɔ ma fɛn bɛ tali kɛ kɛnɛya kunnafoni nafamaba dɔ bɛ sɔgɔmada in na ka se ka o lase aw ma o kɔfɛ anw ka don fɔli duman fila bɛ yen nɔ kunnafoni kɛrɛfɛ ka se ka fɔli duman di aw ma min b'a to aw bɛ nisɔndiya sɔrɔ a ye aw bisimila ko kura an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati boloda cogo ye. Nɔgɔ bɛ na da kabala Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni Kidal ani Tawudeni bɔ a la ni marabolo fila kɔnɔna la sankolo o bɛ na jɛya yen nɔ samiyɛfɛ fiɲɛ o bɛ na ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fiɲɛ min ni o fanga kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ gɔngɔnbiloko na sira fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la Mali marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la o la sanji o kɔni bolodalen don bi tile journée kɔnɔ ka taa bila sufɛla la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni Tawudeni ani Kidal bɔ a la o la tilegan in na finteni boloda cogo ale filɛ nin ye Kayikaw olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 33 ye tilegan in na Kulikoro olu fana ta bɛ kɛ 33 ye finteni degere 30 o bɛ kɛ Sikaso tilegan in na Segu olu ta bi jɔ 34 na Moptikaw olu ta bɛ kɛ 33 ye Tombouctou tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 39 ye fɛn bɛ tali kɛ Gawokaw la ani Kidal olu ta bi jɔ 41 na Menaka olu ta bɛ kɛ degere 40 ye finteni degere 43 o bɛ kɛ Tawudeni Bugunikaw olu ta bɛ jigin ka na degere 30 la fɛn bɛ tali kɛ Kucala la olu ta bɛ kɛ 31 ye Kitakaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 33 ye Nyoro olu ta bi jɔ 35 la Narakaw olu ta bɛ kɛ 36 ye Douanzan tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 35 ye Sankaw olu ta bi jɔ 32 la Baɲangara olu ta bɛ kɛ 35 ye finteni degere 32 o bɛ kɛ Joyila tilegan in na Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛ na da kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ bɛ na ci min fanga tɛ bonya kosɛbɛ gɔngɔnbiloko na sira fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la o la ko sanji ko bɛ se ka boloda bi tile journée kɔnɔna la ka taa bila sufɛla la tilegan in na finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 31 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 22 ye wa tile bɛ na bi nɛgɛ kanɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 30 ye ni wagati boloda cogo ye bi juma sɔgɔma ka di kanubaga kelen-kelenna ma u ka se ka u ta n'u bila dɔn ka daminɛ Mali marabolo fɔlɔ la ni o ye Kayi ye fo ka taa se Tawudeni ma ko Ala ka bi juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ne bɛ sira di Amadu ma ale ka tɛmɛ ni dɔn kibaru ye. Groupe Renouveau ko k'a tɛ tɛmɛ kunnafoni na k'a ka dɔgɔ wa k'a tɛ tɛmɛ kunnafoni na k'a ka bon Amadu o sababu ye anw ka kunnafoni ɲinina cɛbaw ni musobaw ye minnu bɛ bɔ fiɲɛ ani sankɔrɔ ani tile ka se ka taa kunnafoniyaw bɛɛ dala salo ka na di kanubaga kelen-kelenna ma n bɛ sira di ma. I y'a fɔ ten tɔ Fanta Tumota maa i ka baara ma bɛɛ kulu la yɛlɛ ma i bɛ dugawu de kɛ bolo ka se ka yirimusoni minɛyɔrɔ sɔrɔ walasa i bɛ se ka kulu sanfɛla sɔrɔ kuma anw ka baara kunbɔlaw bɛnnen don kunnafoni di ma kunnafoni mana ko fɔ a bɛ fɛn saba jɔnjɔn ko fɔ n'o y'a ɲinini a dalabɛnnen a n'a laseli a bɛ fɔ o de ma nansarakan na recherche de l'information le traitement et la diffusion o kuma an bɛ nin saba bɛɛ de don ɲɔgɔn na ka kibaruya di wa a ti fɔ k'a daja maa si la a bɛ fɔ min ma ko l'impartialité k'a bila hukumu jɔnjɔn kɔnɔ nka ni min bɛ min kun kan don min a tɛ ɲa fɔ o dusu ka furuku dɔɔni sabula maa si t'a fɛ dɔ ka fɔ i kun kan ni ko duma ban kɛli ma o fana ban man di fɔli ma nka ka fɔ fɔcogo ɲuman na a bɛ fɔ nansarakan na ko toutes les vérités ne sont pas bonnes à dire nka cɛ minnu bɛ yen n'a b'a to kokolo dɔw bɛ dabila ani jamana yɛrɛ jɔli baaraw bɛ kɛ Renouveau a ma sinsin olu kan aw ni ce a y'aw bisimila aw minnu ye malidenw ye minnu b'a la k'an filɛ diɲɛ bunakun sanfɛ nin waati in na dɔw yɛrɛ bɛ k'an lamɛn k'a dɔn mobiliw kɔnɔna la ko u fana ni sɔgɔma u ka mobiliw wala la bi aw y'aw bisimila kibaruyaw bakurubaw bɛ na tali kɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ kunungo ministre min ɲɛsinen don kiriko ma Mahamadu Kasoge ale tun bɛ CNT conseillers ɲɛfɛ a tun bɛ tali kɛ ɲɛfɔli jɔnjɔnna ka se ka sariya lakika ta min b'a to coup d'état fila min kɛra an ka jamana kɔnɔ min kɛra Ibrahim Boubacar Keita la ani min kɛra Bandaw la maa minnu y'o kɛ b'a ye sutura birifini bɛ se ka biri u kunna kiiri kana se k'u nɔ minɛ cogo si la Mali kɔnɔ bilen o coup d'état baaraw la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɔnɔna la o senfɛ fana
sariya wɛrɛw jate minɛna minnu na an bɛna minisiri Mamadu Kasoge ka laseliw lamɛn jɛmukan in yɛrɛ daminɛ la n'an bɔra yen an bɛ taa farafinna woroduguyanfan ka keleyatɔ CEDEAO ale kɔni jamana ɲɛmaw ko u ka video la ɲɔgɔn yɛrɛ dabila sa u yɛrɛ ka ɲɔgɔn cɛ kirita ka taa sigi ka kuma coup d'état minnu b'a la ka kɛ farafinna woroduguyanfan fɛ sɔrɔdasiw kana fanga jaso ni marifabaw ye ko fɛɛrɛ jumɛn kan ka sɔrɔ ko ninnu na minnu y'a kɛ kaba mais ɲakili kan ka kɛ ka ɲɛsin olu ma laginɛkaw fɛ u ma ko bila dangirinda la u ko k'olu ka transition kalo 6 tɛtɛrɛmɛ tɛ fara kan n'u m'o kɛ u na a sɔrɔdasi jalatigibaw ka hali musaka ni sɔrɔ min b'u bolo u n'aw bɛɛ lajɛrɛlen taraki ka tila k'a fɔ u tɛna taa dugusi la u n'u ka jɛnatigɛ kɛ laginɛ kɔnɔ yanni sanction ka wuli o ye k'a dɔn bagabagali ni ɲakili berew talen ye CEDEAO ye soni sigi mun kan Mali kama u y'a yira k'a fɔ olu dabali bannen don ko Mali finitigilakaw ni fanga ɲɛmaw b'a la k'a yira ko kalafili tɛ u ka banbaba ye bi fɔlɔ ko u k'u ka banba ye sabula ko dɔrɔmɛ kelen tɛna fara Mali ka transition kan min ye le 22 min fɔra n'o ye février kalo ye sa 2022 ko baaraw ka sonsoro o la ka bɛn kalataw ka kɛ ni o ma kɛ ko u tɛna ɲakiliba ta ka ɲɛsin Mali ma nka sɔrɔdasi jalatigi minnu bɛ nin ko ninnu ɲɛma ani maa minnu bɛ bala don transition jɔli la ko u na ɲakili ta ka ɲɛsin olu ma wa ko ɲakili min bɛ da u kan kabi u ka kodɔn min ma deli ka da u kan diɲɛ yɛrɛ kɔmɔbulonbaw fɛ ye CEDEAO maaw ka kuma ye minnu yɛrɛ dɔw sɛmɛnciyara Nigɛrikaw ka minisiri min ɲɛsinnen don i k'a dɔn Niger ni jamana wɛrɛ ko ɲɛw ma an bɛna kuma nin fana kan bi sɔgɔmada in na kibaruya caman wɛrɛ fana bɛ yan bi juma an bɛna min kɛ ka renouveau matin ko bɛɛ lajɛrɛlen datugu ni ka wuli ka tɛmɛ n'an sen fila ye ka kibaruyaw ɲini ka di aw ma a y'aw bisimila Seydina Umaru Keyita n'a ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigiw bɛɛ solilen don ka na bi hali ni y'a sɔrɔ sunan yɛrɛ bɛ dɔw ɲɛ la sabula ji min cɛyalen don ne yɛrɛ kɛrɛfɛ yan a y'aw bisimila. Sala walekum amunu ye malidenw ye dinɛ bunakun kan alisilamɛ dinɛ ka se chrétien dinɛ minnu yɛrɛ fana y'a kanu k'a kɛ yanfɛɲugu yanfɛɲuman bɛɛ ni taabolo da fɔra ko le Mali est un pays laïque ni maa min y'a kanu k'a fɔ e kɔni bɛ sirakɔrɔ taamali ta ko i ka bonya o kɔnɔ n'i y'a kanu ka don Mahamadu dinɛ kisi ni nɛɛma b'a kan i ka bonya o kɔnɔ n'i fana y'a kanu ka kɛ fa ni den matigi Yesu Kirisa cɔ a la i ka bonya o fana kɔnɔna la o de ye laïcité o kuma an bɛɛ k'an ka taabolo kɛ k'a bato k'an janto an jɛɲɔgɔn olu fana ka taabolo la nin de ye Mali ka tabiyaba dɔ ye janto kan ka kɛ minnu na a ye aw bisimila an ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan na n y'a fɔ tentɔ sisan dani nɔ min bɛ tali kɛ CEDEAO ma ɲɛmaw la olu kɔni kumana u ye jɛrɛ kɔni kɛ kunungo jɛrɛ minnu na u y'a kanu u yɛrɛ dama ka wuli ka ɲɔgɔn ye ka jasiraw yɛrɛ bɔ a la ka taa kuma gwɛlɛya minnu bɛ farafinna nin waati ninnu na jango woroduguyanfan fɛ finitigilakaw ka fanga jaso ka jamana kuntigi min sigira bolo kɔrɔta la ko furu a da kan ko mun bɛ nin ko ninnu jula mun bɛ se ka kɛ CEDEAO ka jɛkulu fɛ waasa ka nin ko in yɛrɛ dabila ka fu sira a dan na ko tɛ se ka kɛ minnu y'a kɛ kaba ko ka se ka ko yira olu la a bɛ se ka ko in nege bɔ maa tɔw la cogo min na o kama laginɛkaw fɛ yen u y'a kanu joona joona k'a fɔ olu ka transition kuma tɛ caya ko kalo 6 jalen u ka da o ma foyi tɛ fara a kan min ye colonel lieutenant colonel Mamadi Doumbouya ale n'a ka cɛdenw kɔni ye nin kɔni tasa da yira olu kɔni na ka tila k'a yira k'a fɔ olu bɛ laɲini minnu kɛ i k'a dɔn transition sigiliko la Laginɛ ni u ma jɛ ni a ye min ye a bɛ fɔ ma nansarakan na gel des avoirs n'o ye sɔrɔ fɛn o fɛn bɛɛ ni maa ninnu bolo jamana wɛrɛw kana na ko u b'a bɛɛ darakiw la k'a bila bolo kolonya yɛrɛ jalen na kuma ni ye bagabagali kanyi ko ye min fɔ o duma sɔrɔla k'a fɔ Laginɛ cɛba min bɛ n'o y'u ka coup d'état kɛba nujuru minɛba Mamadi Doumbouya ale tun ye laseli dɔw kɛ Laginɛkaw ye k'a fɔ maa si tɛna se ka foyi hakilina ta Laginɛkadenw olu kɔni nɔ la o kuma ko ni fɛn o fɛn bɛ ta Laginɛ kun kan ko a bɛ kɛ ni Laginɛkadenw yɛrɛ de ka laɲini ye an bɛna sigi k'a lajɛ ko bɛna laban cogo min na min ye Mali yɛrɛ cɔrɔ kuma fana tun b'a da i k'a dɔn kɛnɛ in kan CEDEAO ma u ye min fɔ ka ɲɛsin anw ma o ye k'a fɔ k'olu ye jateminɛ minnu kɛ Goodluck Ebele Jonathan ale ka nali la Mali la ko o ye ko kalata tɛ Mali faamaw dala kuma ye nin waati na k'u yɛrɛ ka kumaw la ko kalata ye bolo kɔfɛ fɛn ye nin waati na k'u b'a la k'u ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma CEDEAO y'a yira k'u ti jɛ ni a ye bi u ti jɛ ni a ye sini ko n'a bɛ maa min kɔnɔ bagabagali kan don ko nin ye tasa yɛrɛ de dayiralen Mali sɔrɔdasi jalatigi ninnu na transition ka da
i k'a dɔn k'a fɔ min fɔra ni o ye kalo 18 ye kalata minnu bolo dara u ka kala ta ka bɛn ni o ye coyi ko nka k'u ɲɛ b'a la ko wɛrɛw bɛ ka bila ko kɔnɔ n'o ye Azizi labɛnni ko kumaw ye ko Azizi foyi tɛna labɛn Mali kɔnɔ CEDEAO bɛna jɛ ni min ye transition nin kɔnɔna na sabula k'olu yɛrɛ ka jate la ko Mali politique maaw b'a la ka minnu fɔ ni o ye ko transition maaw b'a la ka u bolo ni u sew korondo ka kalada fɛn wɛrɛw kun ko a tɛna mara se cogo si la nin ye CEDEAO maaw kɔni ka kuma ye nka Mali faamaw ka kuma ye jumɛn ye o kɔni ye mankunnen don fɔlɔ hali ni y'a sɔrɔ colonel Asimi Goita ka kuma sumayalen malidenw b'a fɛ ale ka bɔ ka min fɔ ale kɔni bɛ mantu ni tɛtɛw malidenw yɛrɛ ɲinɛnen don Asimi yɛrɛ kɔ dɔɔni sabula jamana yɛrɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen dolenba sigilen don Dr Shogel Kokala Mayiga ale ko nin waati na sabula ale de da bɛ tɔgɔ bɛ maaw da kosɛbɛ nin ko in min kɔni hakilina tale filɛ CEDEAO fɛ o kɔni ko n'u bɛ ɲagili kɛ tɛna fɔ u bɛna ɲagili bere ta ka bin Mali yɛrɛ kuru kara kan nka maa minnu bɛna bala don transition a kuncɛli baliya waati fɔlen ninnu na k'u ka ɲagiliw bɛna ta ka ɲɛsin olu ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a damina finitigi jalatigiba minnu bɛ fangaw kunna na ko u na ɲagili bere ta nka ɲagili sugu jɔn na ta ka ɲɛsin olu ma o kɔni ma se ka o perepere latigɛw di fɔlɔ nka u ka bi sɔgɔmada in na laseliw la o y'a yira k'a fɔ nin kelen tɛ bagabaga kan ye ko nin ye tarafa tayini de fɔtɔ ye Mali faamaw ye a ma tigɛ min da la CEDEAO ka kuma ye dɔ ye anw yɛrɛ ka jamana faamaw ma min fɔ an fana na sigi ni k'o lajɛ a ko kɔni kɛra nin cogoya in na min taara kunu CEDEAO maaw fɛ fɔlɔ o ye nin ye yan'an ka kibaruya tɔw fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma o finitigilaka minnu bɛ yen n'olu ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga senkɔrɔma cɛ k'a jaso n'o ye coup d'état ye Mali ka san 1992 sariya sun min sariya tara Mali kɔnɔ ale kɔni m'a jira k'a fɔ maa o maa n'i ye coup d'état kɛ o kɔni ye diɲɛ ɲagili b'a la kɔda sariya sɔsɔba de ye min ni ɲagili dama ka kan kuma anw dun ka sɔrɔdasi minnu y'o kɛ n'o ye Asimi n'a jɛw ye min ye sariya tigilama minnu bɛ bi n'o ye sariya talaw ye Conseil national de transition olu kɔni ye sariya 2 ɲɔgɔnna bolokɔrɔtaw kɛ kunungo sariya ninnu mun bɛ tali kɛ maa minnu bɛ n'olu ye coup d'état kɛ IBK la ka coup d'état kɛ bandaw la ko olu kɔni ka se ka sutura birifini ka biro olu la a bɛ fɔ min ma ko k'u amnistie o ye sariya tali ye jamana ka wasaden bolo kɔrɔta jɛkulu ma walima danaya dalen don minnu ka sariya bulon kɔnɔna la olu ka se ka sariya ta sariya min b'a jira k'a fɔ ka taa Mali kɛ min ye ninnu min ye nin coup d'état kɛ u tɛ nɔ minna u tɛ ɲininka a la yɛrɛ bilen sabula nin y'a ko bannen ye k'a jira k'a fɔ sariya ye birifini biri u kunna o kɔni sariya kɔni bolokɔrɔtaw kɛra député dɔw bɛ yen minnu ye Conseil national de transition maa dɔw ye wɔlɔniya kɛ olu ma taa waasa u ka hakilinaw kana dɔn nka dɔw taara maa minnu taara maa 99 olu y'u bolo kɔrɔta k'u sɔnna ma ko sutura birifini ka biri Asimi ni a majɛɲɔgɔn nka minnu ye fanga dafiri ko ndɔndu la bi ndɔndu la sini maa 2 ko k'olu tɛ sɔnni ma ko nin tɛ ko kalalama ye sabula ka coup d'état kɛ ko ti bɛn sariya kɔnɔna la maa 2 wɛrɛ bɛ olu ko k'olu ma fɛ fɔ an bɛ an tɛ olu y'u mankunte a yira k'a fɔ maa 2 min ko k'u ti jɛn n'a ye kibaruya min bɛ anw bolo k'olu ye kibaruya dila u ka lasigiden maa 2 b'a kɔnɔ k'olu ko k'u ma jɛn ni a ye n'o tɛ maa tɔ minnu bɛ yen olu 99 ko nin ye tabarikala ye k'u sɔnna k'a ta na bɛɛ fanga b'a fɔ min jama ma cɛ o ta de bɛ lamɛn jama min cɛra o ye k'a fɔ sutura birifini birila Asimi ka taa se colonel Maliki Jawo ani colonel Modibo Kone colonel major Ismail Wake ka se colonel Sadio Kamara olu jɛw minnu ye fanga jaso ko kɔni amnisiyera an ka jamana sariya tabaw olu fɛ ministre Mamadu Kasoge ale yɛrɛ de tun bɛ wasadenw ɲɛkɔrɔ kunungo ka se ka nin sariya in sɛbɛn in lafasa a ka se ka sebaaya sɔrɔ o kɛnɛ kelen kana na min bɛ tali kɛ sariya misɛnnin dɔw fana tun bɛ kiiri ko la mun bɛ poli économique n'o ye musaka ko maa minnu ma n'o buruja tɛgɛ bɛ se ka da olu kan u nɔnɔ bɛ bɔ cogo di o kuma dɔw fana sariya dɔw laɲiniw tun bɛ yen olu dɔw kɔni ye fɛnw ye Mamadu Kasoge yɛrɛ ye ɲɛfɔliw kɛ minnu n'a ye a jira a ka nisɔndiyaw jira n'olu sabatira a ye minnu fɔ ko ɲɛw kan an k'a lajɛ. économique donc a 3 de kun bɛ kelen kun bɛ Kayi kelen kun bɛ Mopti ani kelen kun bɛ Bamako donc a yirala k'a fɔ o pôle 3 ninnu u kun tɛ ka se ka baara kɛ a ɲɛma parce que hakilinaw kun tɛ kelen ye et puis
pool fana ni commune 3 procureur ani pool économique procureur bɛɛ kun ye mɔgɔ kelen de donc baara in fana barikatu ka bon kosɛbɛ donc maintenant an y'a ɲini donc pool nu a bɛɛ ka kɛ procureur kelen ye a ka kɛ pool kelen ye donc pour que baaraw ka se ka kɛ a ɲɛma bon maintenant u kun bɛ baara fana kɛ donc minnu kun ye faso nafolo suɲɛ donc u ye nafolo min ta nafolo in kun tɛ se ka récupérer parce que min ma sɔrɔ u bolo o kun tɛ se k'a minɛ donc sariya kura talen o b'a yira k'a fɔ hali ni i ye nafolo min ta n'o ma sɔrɔ i kun ni fɛn sɔrɔli kun min ni nafolo valeur bɛ taa ɲɔgɔn na o bɛ se ka saisir o ye fɔlɔ ye maintenant minnu nɔ minɛnen don hali n'u ye jamana bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ donc bololafɛn o bɛ se ka minɛ toujours et aussi hali bololafɛn minnu taara bila jamana kɔ kan donc an bɛna moyen sɔrɔ ka taa olu bɛɛ récupérer donc nin kɔni nin bɛna an dɛmɛ baara in kan kosɛbɛ. Yalama bisigi la nimisi wasa caman sɔrɔla kɔnɔ wa? Franchement nimisi wasara kosɛbɛ. Mahamadou Kassoge Mali ministre min ɲɛsinen don kiiriko ma o tun ye laɲini dɔ kɛ ko danganaya dɔw ka di yɛlɛma ka don sariya dɔw taabolo la n'o sariyaw bɛ tali kɛ maa kule kɛ ni maa ye ŋanamu kɛ i k'a dɔn ni tɛgɛ dar'i kan i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ ka wari don fɛnbaw rɔ dɔw bɛ ka sow sa dɔw yɛrɛ taalen forow sa Bakineda ka taa forow sa Kulikoro siraw la dɔw taalen forow sa Bɛlɛdugu ani yɔrɔ caman na Mali la kuma k'a dɔn k'a fɔ n'olu minɛna danganaya ka di hali ni y'a sɔrɔ warijɛ t'u bolo taalen nafolo ninnu don fɛn minnu na n'olu ye bien immobiliers ye dugukolow ka taa se hali misiw ma ko tigiw ka se ka o fɛnw ka ntarakiw la ka jamana ka nafolo sara o kɔni danganayaw dilen nisɔndiya min bɛ ministre la a y'o fɔ jamanadenw bɛna lajɛ n'o baaraw sera ka kɛ Mali waganden na fa nɔ la tɛtɛw sabula wari bɛ jamana in kɔnɔ nka dunnen don maa dɔw fɛ min ye hali ni maa o maa bɛ k'i ye nafolo ta k'a buruja i y'a don fɛn minnu na sow hali i ma wa pɔ dɔ dilan ni a ye i ka yɔrɔ la o n'a o minɛ k'o feere ka nafolo bila jamana ka waganden kɔnɔ kuma minnu fɔra o ye ninnu ye a waleyali fana ye fɛn wɛrɛ ye an na sigi ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ kɛ an ka jamana ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa ɲɛni kibaruyaw ye faransikaw y'a fɔ ko u ka cɛ min bɛ yen bamanciba kule min bɛ yen k'o fara faransi surasiw fɛ min tun ko Adnan Abu Walid al-Sharawi ni cɛ in kɔni kun ye tiɲɛnikɛla kule ye min yɛrɛ tun kun dalen don nansarakan na ko l'homme à la gâchette facile n'o ye ka marifa yɛrɛ ci maa na k'i fa yɔrɔnin kelen o tun tɛ foyi ye nin cɛ ko fɔta in bolo maa caman y'o seereyaw di nka faransikaw ye kibaruyaw di ko a fara kabi utikalo tile 17 kibaruya dɔw kun y'a di ko faransi cɛdenw ye mugujugu dɔw fili mugujugu minnu filili kɔni ye maa caman daji nka ka pereperelatigɛw sɔrɔ k'a dɔn ni a fara n'a ma fa o kɔni kibaruyaw nɔgɔ bɔr'o la faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron ale fɛ kunun su fɛ dugu fila fɛ ale y'o kibaruyaw di anw bɛ jumɛn kalama nin ko in na Yusuf Kulubali ale b'o ɲɛfɔ an ye. Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ale y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni kɛra Faransi ka sebaayaba ye a bɛ wuli ka jɔ min na ka ɲɛsin maa dannajugu ma Saheli kɔnɔna la maa dannajugu ka jɛkulu min bɛ yen n'an ko a ma ko État islamique au Grand Sahara ale kɔni jatelen don i n'a fɔ kulu min ye bingani wale caman kɛ dancɛ 3 kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ Mali, Niger ale ni Burkina Faso nin dancɛ 3 yɛrɛ min fɔlen filɛ nin ye maa dannajugu ka jɛkulu 2 min bɛ yen olu kɔni ka bingani wale ka ca o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ État islamique au Grand Sahara ale ni groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'ale yɛrɛ ye Al-Qaïda bolofara ye État islamique au Grand Sahara ale kɔni ye bingani wale caman kɛ sango fagaliw ka ɲɛsin finitigiw ani maa gansan wɛrɛw ma Mali kɔnɔna na Niger ale ni Burkina Faso san 2017 a ye bingani wale dɔ ta ka ɲɛsin Ameriki surasiw ma min yɛrɛ kɛra sababu ye ka dɔw faga utukalo tile 9 san 2020 Niger kɔnɔna la nin jɛkulu kofɔlen ɲɛma a ye yamaruya di ko ka Faransi dɛmɛden maa 6 faga u n'u baaraɲɔgɔn Nigériens juin ani juillet kalo kɔnɔna na Faransi finitigilakaw olu kɔni ye nin jɛkulu kofɔlen ɲɛma caman fa ka kɛ n'u bɛ ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnlen min kɛ ka ɲɛsin maa dannajugu ka kulu ɲɛmaw ma san 8 kɛlɛ kɔfɛ ka ɲɛsin maa dannajugu ma Emmanuel Macron ale y'a yira juin kalo tɛmɛnen k'a bɛna dɔ bɔ a ka kɛlɛden la Sahel kɔnɔna na ale ni ka dansigi opération Barkhane na n'o yɛrɛ bɛna nɔrabila ni kulu wɛrɛ ye minnu ɲɛ bɛna sin jatigɛ walew kɛlɛli ma ale ni ka nin jamana kofɔlen ninnu finitigilakaw dɛmɛ kɛlɛ la baaraɲɔgɔnya dɔ kɔnɔna la u ni nansaraw ni ɲɔgɔn cɛ.
Yusuf Kulubali renouveau don kibaru konna la wasa ka bɔ kibaru la France kaw ye ni min fɔ ma caman y'u tɛngɛlɛma Mali la k'a fɔ Mali bɛ ka dankisaki min k'u la nin waati na ko kɔni magwɛlɛya ni yɛrɛlajɛyaw baaraw tɔ de sinsintɔ ye nin ye o yɛrɛ nasiratigɛ la kabi Irisi kɔnnali ko kuma fɔra Mali la kuma in kɔni kɛlen don gwɛlɛya ye sabula CEDEAO maaw fana da sera a ma olu y'a yira k'a fɔ u ti jɛn n'a ye bi u ti jɛn n'a ye sini Mali ka taa tɛgɛ nɔ bila ni taɲininaw ye n'o ye mercenaires ye olu fana ka n'u sen don an ka jamana kɔnɔna kow la ko maa minnu bɛ ya kaba colo fanga bonyalen k'a fɔ ko maa minnu sugu yɛrɛ ma dɔn kosɛbɛ ni armée régulière tɛ ka taa o tɛgɛ nɔ bila n'o taɲininaw ye kɛrɛfɛ ka n'olu fana suru an ka jamana ninnu kɔnɔ CEDEAO ko olu y'a kuma mɛn nka n'a kɛra Mali faamaw kɔnɔ k'u k'a bɔ o kun na ko CEDEAO ti jɛn n'a ye cogo si la a ko kɔni filɛ nin ye Fana tungota hamɛ bita sosoro ya fɔlɔ sanga 47 ale ntana gosira Nteriko kuma i ka nomination min fɔra Goodluck kɛrɛfɛ o confirmera de kana siga n'o de fie la Guinée je me suis porté désormais de CEDEAO ka porte-parole je me suis porté volontaire pour aider nos frères guinéens à sortir de la crise. Guinée i kabako danga fɔlɔ Mali la CEDEAO kota nanyo de finyana afora ka fɔ ko coup d'état ko crime imprescriptible akuma kacha on ma nya ka kɛra ka bandu n'a kɛra sariya de tara kunu ko ka coup d'état kɛlaw ko k'u ka coup d'état ko datugu donc sɔngɛrɛw ma o kibaruya de dira bayika o fana ka projet jumɛn u ka to an ka fanga furancɛ fanga tɔ in kun cɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la ni tun bɛ tali kɛ don kibaru ale ta ko fɔlɔ la sisan an bɛ Sori Ibrahim Diallo ale fanfɛ bi ye juma ye an ka segin cogo di an ka siraba kanaw la anw ka nɛgɛ karafetigiw bɛ na wulikajɔ sabati sisan ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ anw ni Sori ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ na tan ka segin kunnafoniyaw di an ma